an balma lamɛnnikɛlaw aw salamu alaikum aw tulo bɛ arajo Bamako 24 de kan na ka bɔ Mali kɔnɔ na minnu bɛ k'an lamɛn jamana fan o fan jamana kɔnɔ ni jamana kɔ kan k'aw bɛɛ lajɛlen fo ni k'aw koɲuman dɔn aw sɔgɔlen b'aw ka arajo Mali la Bamako 24 min bɛ yen n'a bɛ kunnafoni latɛmɛ aw bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la diɲɛ ma don o don a balimakɛ n'aw denkɛ Abdulaye Kulibali fɛ k'a sɔrɔ ɲɛmaaba n'i y'a sɔrɔ o bɛ tali i ka jɛjɛ sari la ale bɛ ka baaraw bɛɛ lajɛlen jateminɛ k'aw fo ni k'aw koɲuman dɔn faso kɔnɔ ni faso kɔ kan dɔ yɛrɛ t'aw ma k'aw sigi ni k'aw ka kunnafoni ma kɔnɔ kunnafoni ni dalilu don tiɲɛ ni Ala ye siran kan kunnafoni gɛrɛgɛrɛ anw sigilen filɛ kɛnɛ kan o de kan ka bɛn bi kunnafoni lasɔtuma bi bɛ tali kɛ alamisa la bi alamisa bɛ nin bɛ nazara san kalo 12 décembre kalo don bi y'o tile 30 ye ka bɛn 2021 san ma farafingalo min bɛ n'i y'a sɔrɔ n'o bɛ wele ko lasi cɛmancɛ an balana k'a fɔ bi y'o tile 25 ye jate la san kalo 5 don hijira san 1443 san dugo de bi kɛ Ala ka ɲɛ ka d'an ma bakurunba fɔla bi kunnafoni filɛ k'aw ladɔn k'a fɔ an ka jamana kɔnɔ na min ye wulikajɔ ye kunungo kitakaw fɛ wulikajɔ kɛbaw marifatigi dɔw donna yen nɔ ka taa kita pɔsu ka taa gɛlɛya ta ka ɲɛ sen ma o ko kɛra cogo min na kunnafoni ye ɲɛfɔli k'o la o waati kelen kɔnɔ na ɲɛna Sikaso kɛrɛfɛ wulikajɔ kɛba kelen dɔw donna yen tuguni marifatigi dɔw ka taa o gendarmerie kɔnɔ na ka taa gɛlɛya ta ka ɲɛ sen ma kunnafoni ye ɲɛfɔli k'o la sigafɔ min n'i y'a sɔrɔ o daminɛ an ka jamana kɔnɔ na o sigafɔ baaraw bɛɛ lajɛlen bɛ kuncɛ bi kunnafoni ye ɲɛfɔli k'o la ka taa se bi alimami min n'i y'a sɔrɔ ka fara maa wɔɔrɔ bɔ ɲɔgɔn kan n'olu kun ye maa minɛnen ye n'olu tun bɛ i ka dɔn k'a fɔ minɛni na ka sɔrɔ kɛ misiriko mankan dɔ n'i y'a sɔrɔ o kɛra i ka dɔn ka murabukaw fɛ yen kunungo olu kannabilala o ko kɛra cogo min na kunnafoni ye ɲɛfɔli k'o la ninnu de bɛna kɛ kunnafoni kunbaba ye bi ka fara kunnafoni wɛrɛw bɛna fara lasɔn balimakɛ n'aw denkɛ Abdulaye Kulibali Ala ka ɲɛ k'a d'an ma kunnafoni an b'a daminɛ ka dɔn k'a fɔ kitakaw fɛ kunungo nɛgɛ kaɲɛ 19 waatiw la marifatigi dɔw donna ye min bɛ n'i y'a sɔrɔ n'a kɛra kita pɔsu ka taa gɛlɛya ta ka ɲɛ si ma a ko senfɛ ko kisɛ ye sibiri dɔ sɔrɔ nka fɛn bɛ ni maa bɛ se k'o fɔ a yɛrɛla k'a fɔ u ye wulikajɔ min kɛ ko gɛlɛya ko ne ma ta ka ɲɛ sanga lakanaba ma wulikajɔ in senfɛ yaasa ka pɛrɛtigɛ dama nin waati na an balimamuso dɔ bɛ yen ale b'an bolo nin waati na ka bɔ kita an balimamuso ye bɛ min ne bɛ kita an balimamuso ye kunnafoni sɔrɔ ko ko marifatigi dɔw donna kita ko ka taa pɔsu attaquer yen nɔ a ko kɛra cogo di bon an yɛrɛ balila dɔrɔn ka marifati kan nin mɛn yan'u ka se kita fɔlɔ u ye soribugu de pere attaquer komi ne yɛrɛ dɔgɔmuso cɛ bɛ yen nɔ ne y'o wele ka kibaruya in nɔfɛ mɛ ko basima kɔni m'olu sɔrɔ ka don nɛgɛ kaɲɛ 19 kɔnɔna la ka se 20 wagati ma an y'a mɛn k'a fɔ ko u ye kita fana pɔsu attaquer an yɛrɛ bɛ minɛ k'u la ne dɔgɔninw bɛ sigilen kɛnɛmala la an tulo bɛ marifaci kan na quoi donc o kɔfɛ ne yɛrɛ kɔrɔmuso ka mɔgɔ dɔ fana bɛ yen nɔ u ye weleli kɛ k'a fɔ ko civil dɔ jogina nin kɔnɔna la quoi mais basima ma kɛ ten tugun an kɔni bɛ min fɔ Mali autorités ye dɔrɔn u ka fɛɛrɛ kɛ k'a lajɛ ka lakanabagaw lase an ka dugu la yan nɔ parce que la nin taara Ɲakɔrɔla in na a ko a ma nɔgɔ dɔɔnin tiɲɛ yɛrɛ la an bɛ dɛmɛ minnu fɛ n'u sera ka an dɛmɛ ka lakanabaga lase an ka dugu la a bɛ diya ye kosɛbɛ parce que la nin y'a siɲɛ fɔlɔ yɛrɛ ye an kita pɔsu ka attaquer ta an yɛrɛ filɛ nin an bɛɛ kamaya gan hali sisan nɔ an bɛ sigi an ka du kɔnɔnaw la mais an hakili sigilen tɛ parce que la an yɛrɛ min filɛ nin an ni kita pɔsu yɛrɛ a cɛ man jan kosɛbɛ an dun t'a dɔn n'a ko banna parce que la a fɔra k'u bɛ ka kisɛw ci yɔrɔw bɛ ka jeni an kɔni hali bi an bɛ appel lase u ka se ka fɛɛrɛ kɛ ka na ni lakanabagaw ye kita yan nɔ parce que la kita bɛ ka kɛ duguba ye nin fɛn sugu ma an ka dugu kɔnɔ tiɲɛ yɛrɛ la n'a fɔra ko tɔɔrɔbaw ka attaquer tantɔ a ko cɛ la a ma nɔgɔn donc an bɛ wele bila an ka Mali faamaw ma u k'u hakili to kita fana la nin ko n'a a ɲɔgɔnnaw la. Ni tun ye an balimamuso dɔ mankan ka bɔ kitakaw fɛ yen an bɛ dugawu kɛ wulikajɔ min talen filɛ ka ɲɛsin kita ma kunungo yarabi Ala ni wulikajɔ ninnu Ala ka fusiri u dan na an ka jamana kɔnɔ na basigi lafiya fasodenw bɛ ka wele cogo min na Ala ka an ka jamana bilo minɛ kɔnɔ n'an bɔra yen ka bɔ kita ne kan kunda Sikaso ale mara ka kɛrɛnkɛrɛnya ɲɛnakaw fɛ yen ɲɛna e ka dɔn nin ye siɲɛ damadɔ ye wulikajɔ kɛra ka ɲɛsin yenkaw ma nka ka taa gendarmew dagayɔrɔ yɛrɛ la kunnafoniw na ko nin ye fɔlɔ yɛrɛ ye ko ni marifa kɔni donna yen nka u ye mobili dɔ jeni nka kunnafoni kurufɔlaw la fɔlɔ k'i ka dɔn kunnafoni kɔni ma ti fɔlɔ k'a fɔ ko gɛlɛya sera maa wɛrɛ ma i yaasa ka nin pɛrɛtigɛ d'a ma ɲɛnakaw ka mɛri b'an bolo nin waati na n'i y'a sɔrɔ ale ye Seriba Jalo ye nin waati na an balimakɛ e ye jɔn ka bɔ mini ne ye Seriba Jalo ye Ɲɛna commune maire de don. Monsieur le maire an ye kunnafoni sɔrɔ ko ɲɛnakaw fɛ kunungo e fɛ yen ko wulikajɔ kɛbaaw donna yen nɔ kunungo
fitiri waati a ko kɛra cogo di effectivement u nana tunu fitiri waati fɛ an bɔra min kalama dɔrɔn an nana la mugu ci kan bɛ ka gendarmerie fan fɛ i ye mugu ci ka bon maintenant jama bɛɛ girinna dugu yɛrɛ sina ka girin ten ko jaabi so nana olu fɔra an ɲɛna après que muka nana jɔ u seginna ka taa sen dɔw taara lajɛ dugu jeunes y'u kɛnɛ ka taa lajɛ u ye doji kɔni jeni ni gendarmerie ka mobili ye n'o jeni mais fɛn wɛrɛ ka kɛ u ye bureau kɔnɔna fana jeni gendarmerie bureau mais mɔgɔ si ma sɔrɔ y'a pas de victime min kɛra o de y'o ye fɔlɔ an kɔni ma se kɛnɛ ka ye fɔlɔ ka taa a lajɛ a ɲɛ sɛbɛn mɔgɔ ma renfort kɔni wulila fɔlɔ o bɛ sarala ka na ni nana y'a pas de problème an bɛ taa ka taa lajɛ ni mana sɔrɔ précisément m'o fɔ aw ye. monsieur le maire ni ɲɔgɔnna de ka k'aw fɛ walima nin ye chef la ka k'aw fɛ de. bon ka gendarmerie kɔni attaqué ka taa fɛn attaqué a siɲɛ fɔlɔ parce que une première fois Graval attaqué la maintenant une deuxième fois attaque kɛra Kongoli ko cayara yɛrɛ. Donc, attaqué après Sarana Nana Nandi à la commune. Nyana yɛrɛ ani Sikaso cɛ kilomɛtiri joli? Ani Sikaso cɛ kilomɛtiri 70. Maa caman b'a fɔ ko Mali kɔnɔ na bi ko lakana bɛ mara min na kosɛbɛ k'o ye Sikaso mara ye ka tila ka nin kɛ ye aw minnu ye sigira ɲɛmaaw ye a bɛ se ka aw bila minɛ jumɛn kɔnɔna na? Bon nin bɛ anw bila dabaliba minɛ kɔnɔna na quoi. An bɛɛ bɛ dabaliba minɛ kɔnɔna na an bɛ dabaliba de fɛ. A fɔlɔ tɛ nin koyi sabanan Nana de ye ka a bɛ k'an bɛɛ dabaliba sisan. An kɔni hakili b'a la an ka hakili don a la. Vraiment, nous sommes menacés yɛrɛ de don. An balana k'a fɔ ni tun ye ɲɛnakaw ka Amerikan ye Teriba Jalo a y'a fɔ cogo min na fɛn min ka dɔn ka fɔ basigi ka wele bila hali bi jamana mara kɛbaaw ma kɛrɛnkɛrɛnnenya na jamana lakana ka se k'o lakurakuraya fɛɛrɛ balale bɛ se ka tigɛ cogo min na basigi lafiya mara ninnu kɔnɔna na yarabi Ala o min bɛ ka laɲini Ala ka n ka jamana bila o minɛ kɔnɔ n'an bɔra ye Haut Conseil islamique du Mali o ɲɛma min bɛ commune 1 tɔgɔ la Bamakɔ n'a hakili b'a la dɔgɔ fana tɛmɛnen na maa 7 bonyanko alimami ya 7nan ye olu tɛmɛnna misiriko mankan dɔ nɔfɛ gɛlɛya la ka t'olu kɛ kasoladen ye min bɛ n'i y'a sɔrɔ n'o kɛra Moribabugukaw fɛ yen o kumaw kun cayara kosɛbɛ Haut Conseil olu ye wulikajɔ k'a kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya commune 1 kɔnɔna na ka se ka fɛɛrɛ balale tigɛ ka taa ko ninnu bɛɛ lajɛlen ɲɛɲini o kɔfɛ kununko kɔni tɛgɛ bɔr'u kan na maa 7 ye k'u bila ka n'u ka so o baara ninnu kɛra kɛcogo jumɛn de la Haut Conseil islamique du Mali commune 1 ta ɲɛma Mahamadou Sise ale b'an bolo nɛgɛ ka b'a ɲɛfɔ an ye e yɛrɛ jɔni ne tɔgɔ ye Mahamadou Sise ne ye Haut Conseil islamique min bɛ commune 1 na ne ye o ɲɛmɔgɔ ye an bɛ waati min na bi Mahamadou Sise dɔgɔ faraɲɛ tɛmɛnen na wulikajɔ dɔw kun bɛ yen n'o kun ye ɲɔgɔnfɔnbala dɔ kun donna Moribabugu kɔnɔna na misiriko manga dɔ n'a kɛra so ye ka maa 7 alimami ya 7nan ye k'olu ka kasoladen ye o maa minnu tun bɛ kaso la ko kunun ko bolo bɔr'u kan na a ko kɛra cogo di Abdoulaye Kulubali an b'i fo an b'i lamɛnnikɛla bɛɛ lajɛlen fo sitanɛ ye fɛn ye a bɛ silamɛw nɔfɛ sitanɛ de kun donna an balima silamɛw la misi kɔnɔ misi min n'a bɛ Moribabugu arayida kɔfɛ en tant que président du Haut Conseil islamique de la commune 1 ni n ka cɛdenw wele an ka taa lajɛ mun de bɛ yen fɔlɔ o kɔfɛ k'a lajɛ an bɛ se ka mun de kɛ ala barika la an taara an ye fan 2 bɛɛ lamɛn o kɔfɛ an ko min ka teli sisan an ka lajɛ mɔgɔ minnu ni olu minɛna kɛrɛnkɛrɛnnen na alimami Deguga n'a ka mɔgɔw ni olu kun ye cɛ 6 ka fara ale ka mɔgɔ 7 an ka fɛlɛ kɛ olu bɛ se ka bɔ cogo min na o tuma na an ye baara telima min kɛ an nana tribunal la an nana ɲini u fɛ u ka fɛlɛ kɛ an ka alimami bɛ se ka bɔ an n'a ka mɔgɔ ko an ka papier ɲini n'o ye liberté provisoire an y'o papier ɲini o kɛra kabini alamisa u tun k'a ma ko n dɛnɛn don ko tribunal o bɛ u ka kiiri kɛ ala kɛ n dɛnɛn ta ma bɔ kunu araba de y'u bilala fitiri selilen kɔfɛ an taara u kunbɛn ka na n'u ka denbaya la o kɔni y'a sɔrɔ ayiwa an ye boliboli fɛn fɛn kan ka kɛ an ye bɛɛ kɛ u ni mɔgɔ min fana bɛ ɲɔgɔn na an taara o fana lamɛn tuguni u bilala an yɛrɛ ka ɲɛmɔgɔ bɛ yen n'o ye Haut Conseil islamique ɲɛmɔgɔ Basiru Sɔnɔrɔn Hayidara an ye kunnafoni da tulo kan fɛn min y'ale fana ka danga ye n'o ye Ibrahim Kontaw an ye a ɲɛfɔ ale ɲɛna fo ka taa se limama ɲɛmɔgɔbaw n'olu ka ɲɛsinnen bɛ misiriko ɲɛnabɔli ma o kɔni bɛɛ de bɛna sigi sisan k'a lajɛ mun de bɛna kɛ mun kɛra an bɛna mun de kɛ sisan ni ala sɔnna ma an kɔni ka devoir kɛra min ye n'o de ye ka n'u fɛlɛ kɛ u bɛ se ka bɔ kaso la cogo min na ka se k'u ka so sɔrɔ alhamdulilayi ala y'o nɔgɔya u bɛɛ b'u ka so sisan ayiwa an bɛ se k'o de fɔ fɔlɔ yɔrɔ caman i b'a ye k'a fɔ gɛlɛya bɛ misiriko kumaw la walima maaw ni ɲɔgɔn cɛ sɔnni an ka se ni ɲɔgɔnnaw ma e min ye Haut Conseil islamique ka ɲɛmaa ye commune 1 kɔnɔna na bi e b'i to kɛnɛ kan ka wele jumɛn bila ka ɲɛsin bɛɛ ma silamɛw ni ɲɔgɔn cɛ misiriko mankan bɛ se ka ban cogo min na an b'a fɔ silamɛw ye dɔrɔn an ka sira ala de ɲɛ dɔrɔn alimamiya ye fɛn ye fɛn min n'a sɔrɔ koba don jɔyɔrɔba don o jɔyɔrɔ min don ɲininkali bɛ k'a la lahara don i bilala mɔgɔ mɔgɔ ɲɛ ka seli lahara don a bɛɛ lajɛlen ɲininkali bɛ k'i la o tuma na an k'a lajɛ fana n'an bɛ fɛn kɛ an ka kɛ an ni ala ni ɲɔgɔn cɛ ne ka commune yɛrɛ kɔnɔna na misiri 2 datugulen don halisa Dumanzana kɔnɔna na olu fana dama d'olu kuma na halisa dɔ bɛ san 5 bɔ dɔ bɛ san 3 bɔ donc nin bɛɛ ye gɛlɛya min y'a sɔrɔ a bɛ commune 1 dama kɔnɔ fɔlɔ
commune tɔw fana bɛ yen donc a bɛɛ lajɛlen bɛ sɔrɔ sitanɛ de fɛ k'a yira mɔgɔw la fana k'a fɔ silamɛya kɛlɛ se tɛ k'a fɔ ko a tora ne ta la silamɛya kɛlɛ de ka ala lajɛ ka sabali k'a lajɛ k'a fɔ n bɛ se ka ko kɛ bi k'a to ala ta la o tuma na ka se t'u ye o de ye silamɛya kɛlɛ se yɛrɛ ye mɛ k'a fɔ fo a ka to ne ta la ne ko karisa tɛ sigi a ma sigi a tora n ta la o tɛ silamɛya se ye silamɛya se de ka se t'u ye ka sabali k'a to ala ma o de ye se ye o tuma na n b'o de fɔ bɛɛ lajɛlen ɲɛna u bɛɛ lajɛlen ka kɛ mɔgɔ sabalilen k'a dɔn k'a fɔ an nana ala de ɲini an bɛ alijɛ ɲini de la an ka sabali ɲɔgɔn kɔrɔ ka mun ɲɔgɔn kɔrɔ ani ka ko to ɲɔgɔn ta la an b'o de fɔ bɛɛ lajɛlen ɲɛna mɔgɔ mɔgɔ n'o ye silamɛ ɲuman ye n'o y'a mɛn k'a fɔ ko alimami nin kɛra alimami na walima nin kɛra silamɛya la gasi ma ko la donc a bɛ bɛɛ lajɛlen kuma su la a bɛ bɛɛ lajɛlen fana misimisi don bɛɛ lajɛlen na an kun b'o de fɔ bɛɛ lajɛlen ɲɛna k'a fɔ an ka sabali an ka muɲu an ka dɔn k'a fɔ ɲininkali wɛrɛ bɛ yen min tɛ diɲɛ ta in ye. an baladan k'a fɔ ni tun ye mahamadu sise ni tun y'ale kan ye a fɔra cogo min na min ye bɛnɲɔgɔnya ye yarabi ala k'o sabati n'o tɛ n'i y'a jateminɛ bi an bɛɛ ko ala an ma ɲɔgɔn jɛ foyi foyi la diinɛ in taabolo la k'a fɔ e ko ala ne ko ala e ko a kira ne yɛrɛ ko ten ka tila k'a ye ko kɛlɛ de bɛ don olu ni ɲɔgɔn cɛ fo ka taa kɛ misiri ka taa kɛ ne ta de ye nin walima nin de bɛ kɛnɛ sago la nin de tɛ kɛnɛ sago la an bɛ fɛn min fɔ ala ka hakili ɲuman d'an bɛɛ lajɛlen ma n'o tɛ min ka dɔn k'a fɔ diinɛ tiɲɛ don diinɛ kɔni o ye fɛnba ye an kan ka fɛɛrɛ balele tigɛ diinɛtigiw yɛrɛ ma ka taa kɛlɛ ka taa se nin ma o ye ko ye ko min bɛ yen n'i y'a sɔrɔ ni cɛ ɲumanba tɛ an bɛ dugawu kɛ ala ka hakili ɲuman d'an kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ma n'an bɔra yen an baladan k'a fɔ sigafɔba min b'an ka jamana kɔnɔ na kununko a tile sabanan a kuncɛli baaraw tile sabanan o kɛra kununko k'o kuncɛ bi a baaraw bɛɛ lajɛlen bɛ kuncɛ bi an ka jamana kɔnɔ na nka maa caman ka fɔ la sigafɔba min n'i y'a sɔrɔ n'a bɛ sen na k'a dabɔra kun min kama ka dɔ fara fanga ka hakililaw kan kɛrɛnna i ka dɔn ko fanga ka hakililaw k'olu dama de bɛ ka y'a kɔnɔ na dɔw ka fɔ la k'a ma kɛ ten ko wulikajɔ kɛra fanga bɛɛ lajɛlen fɛ bɛɛ k'i hakilila di ka na nka dɔw ka fɔ la ko min ye fɛn min ye i ka dɔn k'a fɔ nin fara ɲɔgɔn kan in ko de y'a jateminɛ dɔrɔn k'a kunba tɛ dɔ yɛrɛ ye dɛ furancɛla fanga ka dɔ fara o waati kunda kan k'o de fɛn yɛrɛ jɔsen fɔlɔ ye dɔw ka fɔ la fɛn min bɛ yen n'i y'a sɔrɔ bi a baaraw bɛɛ lajɛlen bɛ kuncɛ bi nka kuma min bɛ yen n'i y'a sɔrɔ o bɛ ka nbɛda minɛ a yɛrɛ k'a fɔ ko furancɛla fanga kɔni dɔw ka gafew kɔnɔ na ko k'a ka san 5 ye dɔw ka gafe kɔnɔ na ko san 3 jɛkulu minnu sigilen bɛ kununko baaraw bɛ kuncɛ waati min na o y'a sɔrɔ kuma min bɛ yen bi n'o kan ka dangɛnɛma bɛɛ ɲɛkɔrɔ bi furancɛla fanga ka san 3 ko kɔni e ka dɔn ko siga t'o la ni ala sɔnna ma u bɛna ye gafew kɔnɔ maa caman ka jateminɛw la an bɛ dugawu kɛ fɛn min da ka di jamana yarabi ala k'a bila o sira kan o hukumu kelen kɔnɔ na min ka dɔn k'a fɔ gawo ka dɔ ye gɛlɛya min b'olu ka bi ani mun kan ka kɛ an ka lamɛn. Moi c'est Fatouma Touré, je suis venue de Gao. An bɛ fɛ jamana ɲɛmɔgɔ ka taa ni sɔrɔsi Mali sɔrɔsiw ye minnu bɛ yen nɔ aw tɛ se ka mɔgɔ sécuriser ka dɔ fara olu kan ani ka se ka marifa minnu bɛ dugu kɔnɔ minnu tɛ sɔrɔsiw ka marifa ye u ka se ka dɔ bɔ a la fɛɛrɛ ka kɛ min bɛ se ka dɔ bɔ marifa ninnu na donc an y'o de kulekan yir'u la k'a fɔ ko n'u bɛna fɛn fɛn kɛ an ka région ye u ka se ka sécurité d'an ma o de bɛ anw kan kuma lasegi ka kɛ an ni an ka communauté minnu bɛ balo la minnu ye tamasɛkiw ye arabuw ye kɛlɛ dɔ bɛ yen nɔ fanga bɛ se ka dɔɔnin k'a la mais ni a ko sera yɔrɔ dɔ ma il faut que communauté ninnu bɛɛ ka mɔgɔw ka wele ka sigi ka fara état yɛrɛ ka bolo kan pour que sigi ka kuma ka kɛ minnu ye fɛn kɛ minnu na bɛɛ ka yafa ɲini comme ça justice transitionnelle ka na fara an yɛrɛ ka justice moderne kan bɛɛ k'a dɔn ko i ye min kɛ a janfa de kɛra ou bien erreur de don ou bien fɛn de don an ka se ka yafa deli ɲɔgɔn ma fɛ et puis an ka se ka tɛmɛna an ka vie ye quoi n'o tɛ n'o ma kɛ k'a fɔ ko tencogo la hɛn bɛ bɛɛ dusukun na k'a fɔ ko an bɛ balo a bɛ fɔ da la ko paix sécurité mais diɲɛna an tɛ se k'a sɔrɔ an ka proposition ye u ka na marifa ninnu minɛ u ka sigi ka kuma kɛ entre les communautés u k'o kɛ donc u ka jeune minnu marifa b'u bolo fana dimi de b'a to tuma dɔ la u bɛ baasi kɛ ni marifa ye u ka se k'olu fana intégrer k'u réinsérer socialement ka se ka marifa minɛ u la an ka proposition principale a bɛ nin kan o y'a de ye. an baladan k'a fɔ ni tun ye gawokaw kɛrɛnkɛrɛnna Fatima Mankan ye min ka dɔn k'a fɔ tunkarankew tɔgɔ la an n'ale kumana tunkarankew gɛlɛya minnu b'olu kan an ka lamɛn. Parce que souvent an ka papier ko bɛ se k'an ka baara tiɲɛ u bɛ se k'an ka ko caman tiɲɛ na an bɛ sigi jamana min kɔnɔ an bɛ sigi yɔrɔ min na ni Mali papier t'i kun u tɛ se k'i ka papier falen n'u b'i ka papier falen fɛnɛ i ka baarako bɛ tiɲɛ i ka soko bɛ tiɲɛ i ka famille ko fɛnɛ bɛ se ka tiɲɛ bon en plus i bɛ wari min ci ka na jamana na a tɛ se ka kɛ bilen mais carte nina o ka jugu n'a bɛɛ parce que tuma dɔ la u bɛ fili tɔgɔ la u bɛ fili i ka wolosɛbɛn ninnu et tout ça o ka gɛlɛn vraiment n'o t'i bolo fɛnɛ o ye problème ye wa.
e b'a dɔn Mali tigɛlen don région na an bɛ fɛ u ka région kelen fara kan o ye diaspora ta ni n'o kɛra ni sera assemblée la u b'i ka Malien bɛ problème fɛn fɛn sɔrɔ o kuma bɛ se ka fɔ an bɛ ɲɔgɔn faamuya an bɛ se ka taa ɲɛ an ye fɛn fɛn fɔ min ka ɲi an b'o ta ka sɛbɛn papier la. Ana ka kuma kɔfɛ min ka dɔn k'a fɔ Kebe ale yɛrɛ b'a hakilila di sigafɔ in senfɛ an ka Kebe labɛn. Ne tɔgɔ ye Mamadou Kebe, ne bɔ Kulukoro, ne ye conseil régional de la société civile de Kulukoro vice-président. Ni pour que bɛn ka se ka sabati, bon nin kelen kɔni taara ka ban komi transition de bɛ yen sisan. An k'an bolo da dusu kan, an ka ɲɔgɔn senta daminɛ, an ka ɲɔgɔn bolo minɛ. Nin kelen kɔni an kɔni b'a ɲini bɛɛ de ka participer, a ka kɛ bɛɛ de ka ko ye parce que jamana ko de don. Bon ne yɛrɛ kɔni ne hakilila ye fɛn min ye, u ka recrutement kɛ en masse parce que Mali ka bon dɛ, Mali ka bon. Et je suis convaincu fana k'a fɔ an ka jamana lakana an tɛ se a fanga t'an na, a moyen t'an bolo, a mɔgɔ t'an bolo. Donc min kɔni an ka ɲɛsa ma an ka marifaw san an ka kɛlɛkɛminɛnw san bon u ka recrutement volontaire fana kɛ denmisɛn i ka kɛnɛ nin na tu veux aller au fort i ka nin k'i tɔgɔ de k'i recruter bɛn o kɔni o ye responsable ka problème ye dɛ u ka kan ka wuli de k'u jɔ u ka bere ta u b'a fɔ cogo min bâton de pèlerin u ka se mɔgɔw ma u ka kuma adamadenw ni ɲɔgɔn cɛ bon bɛnbaliya in fana o sɔrɔla jumɛn fɛ jihadistes de ye mɔgɔw bila ɲɔgɔn na dɛ u bɛ taa nin siya nin attaque b'a ko nin siya dɔ in de y'a kɛ u bɛ taa nin siya fana b'a ko mɔgɔ wɛrɛ de y'a kɛ donc o danni bɛn o la mais finalement les gens ont compris que u y'a essayer k'u bila ɲɔgɔn na de notamment i y'a fɔ cogo min centre la kadɔw ni fulaw u y'u bila ɲɔgɔn na c'est pour que dɔ y'a fɔ an ɲɛna sɔgɔma in na ko fula bɛɛ tɛ jihadiste ye donc u k'a essayer u ko walawala ka bɔ ɲɔgɔn na qu'on fasse la part des choses quoi n'o tɛ kɔni bɛnbaliya in état de bɛ se k'o ban dɛ état de bɛ se k'o ban ani regroupement minnu bɛ yen les différentes associations à caractère ethnique la aya qu'ils prennent conscience u k'u tigɛ an k'an tigɛ di ɲɔgɔn ma pour que nin fɛn ka se ka ban. An b'a lɔn k'a fɔ Kulikorokaw fɛ Mamudu Kebe ni tun y'ale kan ye o kɔfɛ min ye Mufa Haidara ale min bɛ n'i y'a sɔrɔ ni ale yɛrɛ baaraw kɛ jamana in kɔnɔ na kɛrɛnkɛrɛnnenya sigafɔw la jadewala tigilamaw ani ka dɔn k'a fɔ donsolakaw ni ɲɔgɔn cɛ a yɛrɛ tun bɛ kɛnɛ kan u ye kuma di Mufa Haidara ma a y'a yɛrɛ ka fɔ an ka jamana kɔnɔ na ko sinsikɛ ka kanko de kan Mufa Haidara kuma min fɔ an ka lamɛn. Politiki bɛ kuma tuguni a ka kuma bamanankan na bɛɛ bɛ min faamu nka ni nasɔngɔw na jamana dɔw bɛ min faamu a ye kuma min fɔ kuma nafama baw don mɛ man ɲɔgɔn mɛn dɛ u m'a faamu. Président yɛrɛ kuma min fɔ n'a bɛ bamanankan na maa fɛn fɛn banna ka na asisi in na u caman tun bɛ na hali ni tun ma na u yɛrɛ ye ni muso bɛ dɔw tun b'u wajibɔ ka na kɛnɛ kan parce que u b'a dɔn la ko ko tɛ parce que kuma nafama de fɔ min ye jamana yɛrɛ de ka ko ye mɛ a ma faamu dɛ. Filanan bɛɛ b'a dɔn jamana bɛ problème min kɔnɔ ne bɛ don aw ka dépense ni fɛn maa caman bolo bɛn kan o kan ka bouger caman kɔnɔ ka s'o ma parce que an bɛ lafiya k'a kɔnɔ parce que mali min ka ko ye ani faransi cɛ n tɛna kuma o kan mɛ jamana bɛ degun jumɛn kɔnɔ an kana ɲɔgɔn nɛgɛ jamana problème de bɛɛ ta sera k'a kɛ min ka ɲi nanzara ni communauté nationale ni olu y'an ka jamana politiki orienté an ka baara kɛ cogo min na n bɛ jamana baara la kun b'a di e bɛ se k'a faamuya cogo di maa dɔw ye marifa ta olu ko k'u bɛ fɛ ka jamana tila aw ko ka négocier n'olu ye maa dɔw bolo ye jamana ta ko kɛ diinɛ ko ye aw ko aw tɛ négocier n'olu ye fiyewu a b'u bɛ revendication dɔw ye mais an bɛ min proposition concrète la sɔrɔdasi minnu bɛ kɛnɛ kan yan maaw b'a fɔ sɔrɔdasiw dɛsɛlen don a tiɲɛ ye o dɛsɛkun ye min ye maa minnu bɛ ɲɔgɔn na a dɔw yɛrɛ balimadɔgɔw de ye i ka dɔnni fa i bɛ mun fɔ ko jihadiste don ni marifa b'u bolo i b'a dɔn jihadiste don si ma i bɛ marifa bila ka na sali kɔnɔ sisan i bɛ jihadiste i bɛ se k'a kɛmɛ sɔrɔ sali kɔnɔ yan jɔn bɛ se ka fɔ jihadiste don a ye marifa bila a ye timan bila. Donc, moyen minnu ye jihadiste ye n'u ye marifa don diinɛ tɔgɔ ye an ka sigafɔ kɛ mun ye n'u ye maliyɛnw ye tonso minnu fana bɛ yen n'u ye marifa ta pour u yɛrɛ lakana an ka sigafɔ kɛ mun ye ni sigafɔ ye sira sɔrɔ a bɛ ɲini bɛɛ ka bɛɛ ka desarmé jamana ka kɛ jamana kelen ye a ka kɛ état kelen ye a ka kɛ hakilina kelen ye maa minnu fana bɛ yen président bɛ min fɔ mɔgɔw ye aw kana sɔn fiyewu l'indépendance de la Zarawa de Kida a fait minɛ en janvier n'o kɛra se k'o faamu dɛ. An balɔrɔ k'a fɔ ni tun ye Mufa Haidara kan ye kuma kolomara tɛ dɔ ye a bɛ wele min bila ka ɲɛsin jamana ma ɲɛmaaw ma n'a ma ɲɛ k'a fɔ dɔ ye marifa ta ko ale ta ye faso ka tilan ye dɔ ye marifa ta k'ale ta ye diinɛ ko ye mun na ani faso ka tilan maaw jamana n'olu bɛ sigi mun na diinɛ ko don minnu ye diinɛ ko fɔ n'olu ye malidenw ye nin bɛɛ lajɛlen ka jɛ ka don sigafɔ kelen da fɛ o kɔfɛ minnu kɛlen bɛ ka yira k'a fɔ k'olu kɛlen bɛ k'u ka yɛrɛma hɔrɔnya ta janvier kalo la
u bɛ u ka yɛrɛma hɔrɔnya laada min tile ale bɛ fɛn min ɲini kɛnɛ kan jamana maa ɲɛmaw kana jɛn n'u ka kɛ ɲinɛnda la an bɛ fɛn min fɔ jamana in basigi na lafiya yarabi ala ka an ka jamana bila o sira kan n'an bɔra ye min ye ka dɔn k'a fɔ sufiw ka fara ɲɔgɔn kulu n'i y'a sɔrɔ ɲɛma ye sufi Bilali Jalo ye olu ye fara ɲɔgɔn kɛ ni ka dugawudon ta ka ɲɛsin jamana ma o kɛnɛ kan sufi Bilali Jalo ale bɛ kuma min fɔ o filɛ. An bɛ min ɲini silamɛ bɛɛ lajɛlen fɛ ani naba kelen kelen bɛɛ lajɛlen fɛ o de ye k'a fɔ bɛɛ lajɛlen ka dugawu kɛ jamana ye ani ka wale kɛ wale min b'a to bɛnɲɔgɔnya ani kelenya ani ɲɔgɔn minɛ tɛgɛ don ɲɔgɔn bolo o bɛ se ka kɛ tiɲɛ ye ani o bɛ se ka kɛ réalité ye cogo min na anw ka jamana kɔnɔ o tuma na bi de maliden kelen kelen bɛɛ kan ka wuli i ye bololabaarakɛla ye o i ye karamɔgɔ ye o i ye fonctionnaire ye o i ye finitigi ye o bɛɛ kan ka k'i tɛgɛ di ɲɔgɔn ma bi k'a dɔn k'a fɔ ko maliyɛn bɛɛ ye cɛ kelen de ye maliyɛn bɛɛ ye nin kelen de ye maliyɛn bɛɛ ye ŋaniya kelen de ye k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma jumɛn na ka fɔlɔfɔlɔli kɛlɛ ka bɛnbɛnwaleya kɛlɛ ka juguw kɛlɛ ka jamana kɛ kelen ye ka wuli k'a jɔ ka jamana maliden kɛ woso ye diɲɛ seleke naani ani diɲɛ fantan ni naani bɛɛ lajɛlen fɛ o de kan ka k'an kelen bɛɛ lajɛlen ni ye o kan ka k'an bɛɛ lajɛlen hakilina ye o kan ka k'an sigi cogo o kan ka k'an taama cogo o kan ka k'an kuma cogo ye an bɛ waati minnu na maa minnu bɛ ko kalama maa minnu bɛ ko fɔlɔkoya bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ Mali bɛ ka se yɔrɔ dɔ la ni Mali b'a ma ɲɔgɔn minɛ n'an ma tigɛ di ɲɔgɔn bolo awɔ walahi hakili la an bɛ kɛ min ye an ti k'o ye an bɛ fɛ ka kɛ min ye an t'o fana sɔrɔ an bɛ ka fɛn min ɲini an t'o fana sɔrɔ wa an ka ɲini ye kelen ye o tɛ ɲɛ an ka yɛrɛ ye kow bila bɛɛ k'i ɲɛ jɔ jamana na an ka cɛya tɔgɔw bila an k'an ɲɛsin jamana ma an k'an yɛrɛ jamuw bila an k'an ɲɛsin jamana ma ka ɲɔgɔn minɛ jamana kan ni jamana sabatira ni Ala sɔnna minnu bɛ fɔ anw kɔ olu bɛ fɔ anw nu ma minnu bɛ fɔ olu kɔ u bɛ fɔ olu nu ma mais laban yɔrɔ min bi an bɛ Mali bila kɔlɔlɔ kɔnɔ an bɛ Mali tiɲɛ minnu bɛ anw fɔ okumu kɔnɔ Maliyɛn bɛɛ k'i ŋaniya sigi k'i ŋaniya kɛ kelen ye n'o ye jamana ka sabati n'a ka kolo suma ye o la an b'a fɔ an ka faamaw ye n'o ye président de la transition ye colonel Assimi Goïta a k'i cɛsiri malidenw b'a kɔ ka tila k'a fɔ premier ministre ye a k'a cɛsiri malidenw b'a kɔ k'a fɔ colonel Dew ye k'u cɛsiri malidenw b'u kɔ faso in ka ɲɛta ani faso in ka kolo suma na an bɛɛ lajɛlen k'an jija o ka kɛ an yɔrɔw ye anw bɛ se ka mun kɛ jamana in bɛ se ka basigi cogo min na. An balodan k'a fɔ ni tun ye sufi Bilali Jalo kan ye dɛrɛ tɛ jamana basigi ko kuma ni Ala sɔnna an bɛ dugawu kɛ o hakilila min bɛ sen na Ala k'an ka jamana ne k'a basigi n'an bɔra ye parti politique bɛ n'i y'a sɔrɔ n'o ye RPM ye olu ye fara ɲɔgɔn kɛ k'a yira k'a fɔ bi wulikajɔ min b'u fɛ bi an'u bɛ labɛn min na ka kɔn an balodan k'a fɔ u ka lajɛraba min kan ka kɛ o ɲɛ u ye kɔrɔfɔw lase o kumatigi tun ye maa min ye Musa Timbine ale ye kuma ta kɛnɛ kan a ye kuma min fɔ o filɛ. Donc bi kɛnɛ in n'i y'a ye an bɛ yan i y'a fɔ cogo min welewele de bilala parti birosoba fɛ k'a ɲɛsin parti kɔnɔdenw ma k'a yira k'a fɔ ni parti ye san dama dɔ kɛ a ka kan ka to ka ɲɔgɔn ye ka hakili jakabɔw kɛ k'a lajɛ an bɛ sira min kan est-ce que sira in tilelen don ou bien sira in jɛngɛnen don ni min ka kan ka kɛ ni fili yɛrɛ yɔrɔ min ka se k'a latile ni min ka kan ka kɛ yɔrɔ min fana ka baara dɔw sinsin ka se k'o sinsin. Je pense que comité central ye o tɔnsigi de n'o ye ka congrès fila ni ɲɔgɔn cɛ ka wele bila militants ma an ka se ka sigi ka kuma parti ka ɲɛnamaya kan. Je pense que bi kɛnɛ in an b'o kɛnɛ de kan. Sɛbɛn kura minnu bɛna bɔ ne bolo a bɛ ɲini parti fɛn fɛn bɛ na fédération fɛn fɛn bɛ na n'an ko fédération o ye région kɔnɔ cercle fɛn fɛn bɛ yen parce que cercle bɛɛ la an ka section bɛ yen donc o section bɛɛ faralen ɲɔgɔn kan an b'a fɔ o de ma ko fédération bɛɛ bɛ n'u hakilinaw di n'u y'u hakilinaw di je pense que o hakilinaw bɛ ta ka fara ɲɔgɔn kan ka jateminɛ kɛ hakilina minnu dira parti ka taabolo kura bɛna kɛ jumɛn mais o baaraw bɛɛ bɛ kɛ sariya de kɔnɔ donc laɲini fɔlɔ ye min ye baara fɛn fɛn bɛna bɔ nin kɔnɔ a ka kɛ sariya kɔnɔ a filanan ye min ye n'a kɛra sariya kɔnɔ a baara minnu fana résolution minnu fana bɛna ta ka kɛ sababu ye min b'a to parti kɔnɔdenw ka se ka ɲɔgɔn faamuya ka se ka bɛn kelen ma parce que ne bolo ni comité central bɛ ka kɛ waati min na a waati ka gɛlɛn waati nɔgɔman tɛ nka min b'a to bɛn ni bɛnbaliya bɛ kɛ se ka kɛ parti kɔnɔ o bɛna dépend décision de la donc ne bolo décision bɛ se ka kɛ sababu ye ka na ni farafarali ye an ka kan ka an yɔrɔ janya o décision
jɔnw na fɛn fɛn bɛ se ka bɛn sinsin ka keleya sinsin jamana kɔnɔ ne bolo an ka laɲini ye o résolution ka se ka kuma olu de kan ne ka kuma tɛ se ka fɔ ni parti ka ɲɔgɔn ye ma boloda fɔlɔ bari ne hakilina wɛrɛw bɛ ne na minnu ka kan ka traiter ni ɲɔgɔn ye sen fɛ peut-être n'o waati sera ni hakilina minnu bɔra la o mana se kuma min parce que gɛlɛya in a bɛ i b'i tɛgɛ ɲɛsin dɔw ma mais gɛlɛya dɔ b'an fana ni ɲɔgɔn cɛ parce que fanga in bin cogo ni gɛlɛya minnu yera jamana kɔnɔ je pense que bɛɛ nɔ dɔ b'a la donc il faut k'an k'o diagnostic de kɛ fɔlɔ ka jateminɛ kɛ k'a lajɛ jɔn nɔ ye jumɛn ye n'an bɛnna kelen ma kuma an bɛ se ka jɛ ka kumakan kelen fɔ mais pour le moment vraiment n b'i yɛrɛ minɛ fɔlɔ kuma dɔw la pour que n kana don maa gasi la n kana maa hakɛ ta ou bien n kana taa baga maa ma comme a bɛ se ka kɛ ne yɛrɛ bɛ se ka fili nka ni n y'a ye fana k'a fɔ hakilina min na n'o don fana ni a waati sera n b'a fɔ. an balaren k'a fɔ Musa Temeni ni Tuyali kan ye RPM olu ka lajɛrɛ kɛnɛ kan an bɛ dugawu kɛ jamana ɲɛta o bɛ da sira min fɛ ala ka Mali bila o sira kan n'an bɔra ye min ye sanfɛ kalandenw kɛrɛnkɛrɛnnenya kulu min bɛ yen n'i y'a sɔrɔ olu ka baaraw bɛɛ lajɛlen bɛ fara ɲɔgɔn kan ni k'a ɲɛnabɔ n'o ye senu ye olu tun ye fara ɲɔgɔn kan kɛ dɔgɔfɔrɔnya in kɔnɔ na min y'u ka conseil d'administration ye ka se k'o baaraw sigi sen kan o min bɛ yen n'i y'a sɔrɔ n'o kɛra minnu bolo dalen b'u fɛ n'u b'a fɛ ka tɛmɛ sira minnu fɛ o kuma bɛɛ lajɛlen minɛ ka maa min da min ye ka colonel Ousmane Dambele ale b'a ɲɛfɔ an ye an ka lamɛn 2022 an bɛna taa ɲɛ o wulikajɔ kelen minnu an ye minnu daminɛ 2021 kɔnɔ an bɛna taa o fɛ donc an ye mun fɔ senu yɛrɛ ye baarakɛyɔrɔ ye sariya sɛbɛn minnu b'a kɔnɔ an bɛna lajɛ ka yɛlɛma don olu la walasa baara kɛcogo bɛ se ka bɛn ekɔlidenw ka lafiyaw ma kosɛbɛ parce que baarakɛyɔrɔ in sigira tuma min na ani bi kalan kɛcogo ni kalan taabolo caman falenna la donc an bɛ fɛ k'an ka sɛbɛnfura dɔw falen ka bɛn o ma an kɛlen bɛ ka baara dɔw fana boloda i n'a fɔ hali Katibugu walasa ka siyɔrɔ kuraw labɛn walasa mɔgɔ caman ka se ka siyɔrɔ sɔrɔ bɛɛ tɛ se ka siyɔrɔ sɔrɔ mais walasa mɔgɔ caman ka sɔrɔ an bɛ fɛ k'o kɛ ole n'u ka jiko ka a lajɛ ka fɛɛrɛ ɲini o la kosɛbɛ an bɛ fɛ ka fɛn Segu fɛnɛ an ka ekɔliden minnu bɛ yen siyɔrɔ tolu bolo gouvernement ka bolo kan mais ala y'a nɔgɔya ni wari sɔrɔla an bɛ fɛ ka siyɔrɔ kura jɔ olu ye yen fɛnɛ o ni kɛnɛyako bolo da la an kɛlen bɛ ka laɲini dɔ kɛ n'a bɛ fɔ o ma ko AMV o ye assurance modèle dɔ ye ekɔlidenw na an bɛ fɛ k'o fɛnɛ labɛn 2022 kɔnɔ o ni fɛnɛ an bɛ taa fɛ an bɛ ka baara minnu kɛ walasa basigi ka don ekɔlidenw ka yɔrɔw la o baara ninnu an tɛ ɲinɛ o kɔ parce que an ye fɛn o fɛn kɛ ni basigi tɛ yen an ka kalan tɛ se ka jidi donc o bɛna k'an ka baara bakurubaw ye san nata kɔnɔ ayiwa an kɔni ye gɛlɛyaw minnu sɔrɔ o ye jamana bɛɛ ka gɛlɛya don parce que kɛnɛyako minnu banna sisan bana minnu bɛ jamana kɔnɔ ani diɲɛ kɔnɔ a kɛlen bɛ ka gɛlɛya se bɛɛ ma donc n'o bana in nana a bɛ baara caman lasa o ni fɛnɛ an ka gɛlɛya yɛrɛ belebele ye min ye an mago bɛ kunnafoni minnu na walasa k'an ka baara kɛ baara ye ka ekɔlidenw ka musakaw sara parce que o tɛ sara fɔ an ka kibaruya dɔw sɔrɔ o kibaruya ninnu n'i y'a dɔn ni grèvew ka ca ni baarabilaw ka ca o kibaruya ninnu tɛ se anw ma a se waati la n'o ma se anw ma a se waati la wari ninnu fɛnɛ tɛ se ka sara u sara waati la o y'an ka gɛlɛya fanba dɔ ye o ni fɛnɛ an bɔra ka ko caman fɔ ye anw bɛ social de la social kow ka ca nafolo min bɛ d'an ma san kɔnɔ a tɛ se ka fɛn bɛɛ datugu nka a bɛ se ka min datugu an bɛ an jija o la donc an bɛ gouvernement fo halisa k'a ɲini gouvernement fɛ halisa a bɛ ka min kɛ a ka dɔ fara o kan walasa an ka kalanko bɛ se ka jidi parce que an ɲɛna dɔnniya ɲinini o de bɛ se ka jamana bɔ gɛlɛya la. an bɛ dugawu kɛ yarabi ala ka kɛ ten ni tun ye Ousmane Dambele ka yan fɔra cogo min na ala ka bila o minɛ kɔnɔ n'an bɔra ye MGA Mali o ye kulu ye an ka jamana kɔnɔ na min bɛ yen n'i y'a sɔrɔ u bɛ diɲɛ selennadi bɛɛ lajɛlen kɔnɔ ka bolo fara min ye Mali ta ye o ɲɛmaa ye Sangu Jabi olu ye fara ɲɔgɔn kan ba kɛ jɛkulu in ka se ka maaw timinanja n'a fɔra i bɛ baara min na ka se k'i timinanja kɛ kɛta la k'o ka waleɲuman dɔn ye ka ɲɛsin maa caman ma o ye maa caman tɔmɔ jamana kɔnɔ na k'o kɛ maa cɛsirilenw ka dɛmɛɲɔgɔnya ta ni ka ɲɛsin u ma k'u hakili la ka tila k'u dɔ fara u ka timinanja kan o kɛnɛ kan Julacɛ Jakite tun bɛ ale ye ɲininkali ta ni ka ɲɛsin Araba ma ale maa ye maa min bɛ yen n'i y'a sɔrɔ ale yɛrɛ waleɲuman dɔn na baara la Araba Magasa ale ye kuma min fɔ o filɛ. Ne tɔgɔ Araba Magasa ne ye association MC Mali présidente ye. Ayiwa bi a jɛɲɔgɔn kɔnɔ la e ma a bɛ ka wasa min fana minɛ. A bɛnna ma kosɛbɛ parce que nin distinction ye ka représentant yɛrɛ dɔn ka kuma la ko nin distinction ye a talen don ka kɛrɛnkɛrɛnnenya k'a fɔ ko karisa ye n somɔgɔ ye o ko tɛ nka a tigi b'a mérité a tigi n'a ka kan o sababuya de ye a to distinction ninnu kɛra donc a ye nisɔndiya camanba de lase ne ma sabula a dira an ka jɛkulu tɔgɔ la n'o ye association MT Mali donc weleweleda kan bɛ ne bolo k'a lase minnu m'a sɔrɔ u k'u cɛsiri kosɛbɛ nin man ka kɛ ka kɛ sababu ye k'u décourager nin kan ka kɛ sababu ye k'u cɛsiri halisa walasa san wɛrɛ u bɛ se ka kɛ nɔrɔyaw la. Ni tun ye Araba Magasa kan ye Julacɛ Jakite y'a ka kuma bara di min ye kulu in yɛrɛ ɲɛmaa ye Sangu Jabi ale yɛrɛ b'a ɲɛfɔ an ye baara in kɛra kun kelen jumɛn de ka ban an k'a lamɛn. Activité in tɛ dɔwɛrɛ ye maa minnu bɛ yen n'olu ye wulikajɔ kɛ
pour que jeunesse mun be bibi na mo be se ka exemple ta u ka misala ta u ka donc a wine jonjon ka do ma pour que se pour encourager dans les jours à venir pour que se ka u joro fa albi ka ira ka fo be baramuna manyabula ana mutu gouvernement donc jonjon an kalo damadoni ta ka enquête ku u ka o ko fa ba so shita kalama position kema ulunvla ani douane kema ulunvla da commission sikila ka lajɛ mun n'a ka kan kosɛbɛ kosɛbɛ donc kɛmɛ wolonwula la sera ka mɔgɔ kɛmɛ k'o choisi k'a sɔrɔ hali u yɛrɛ t'a kalama donc k'o choisi len kɔfɛ o b'a sɔrɔ enquête ni fɛn ninnu bɛɛ kɛlen don k'a lajɛ n'u b'a sɔrɔ u bɛ critère ninnu bɛɛ de kɔ donc o de kɔfɛ an y'u wele ka lettre adresse la u ka se ka na pour ka se ka jɔnjɔn sɔrɔ bi plan. An bɛ dugawu kɛ a fɔra cogo min na Sango Jabi ale min ye a ɲɛmaaba yɛrɛ u y'a fɔ cogo min na nin n'a ɲɔgɔnnaw ka maaw timinanja u ka kɛtaw la n'i y'a sɔrɔ a bɛ se ka ni kura fiyɛ maa wɛrɛ la ka se k'o ladegeli kɛ o y'a kunba di ala kɛnɛ hakilila ye ne ka sabati n'an bɔra ye min ye ka dɔn k'a fɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya bi an ka jamana kɔnɔ na donsow gɛlɛya nana an ka jamana kɔnɔ na gɛlɛya min n'i y'a sɔrɔ o kɛra jadiwala tigilamaw olu kɛlen kɔfɛ ne ka marifa ta dɔw b'a faamuya ko siyako dɔw bɛ yen u b'a dɔn olu b'a fɔ ko siyako tɛ bɛɛ bɛ k'i ta fɔ o kɛra sababu ye gɛlɛya min n'i y'a sɔrɔ kabini ka dɔn k'a fɔ i bɛ ka bɛn fanga na o gɛlɛya kɛra sababu ye n'i ka sɔrɔ n bɛ la o maa dɔw n'i y'a sɔrɔ k'olu minɛ k'olu kɛ kasoladen ye o min kɛra yalima bi ko in bɛ cogo min na o yɔrɔ kun don ko sababula la k'a tɔ to saba ye a ko nin kɛlen bɛ gɛlɛya kɛlɛ in yɛrɛ daminɛna cogo min na Sulemani Kulubali ale ye ka dɔn k'a fɔ donso ye ale sera an fɛ kɛnɛ kan yan Siri Kulubali ɲininkali k'ale la an k'u lamɛn. N tɔgɔ ye Sulemani Kulubali ne ye donso kɛ bɔ Segu an ka cercle Massinɛ commune de Sayi mais ne yɛrɛ faso o ye Sumarakala ye vraiment anw bamananw an'anw donsow vraiment an bɛ yɔrɔ min an tɔɲɔlen don kosɛbɛ parce que jadisiko daminɛna anw fɛ yen anw donso an sɛgɛnna kosɛbɛ mɔgɔ ka dɔn k'a fɔ n tɛ arasiko la ne yɛrɛ ye fila ye n ye bamanan ye parce que ne yɛrɛ bɛnkɛ muso fila ba kun a bɛɛ ye fila ye bon ne yɛrɛ min filɛ ne muso ba ye fila de ye yɔrɔ ne yɛrɛ ye fila ye mais ni tiɲɛ nana an ka tiɲɛ fɔ ɲɔgɔn ye jamana ka jɔ fila kɔni donsoko daminɛli an ka kubida faama bɛɛ taara ka anw ni jadisu to ɲɔgɔn na ye an ka dugu la n kɔrɔkɛ dɔ bɛ yen ko Ali Tangara filaw taara n'a kɛ misi a ko misi yɛrɛ tali ma tɔɔrɔ u y'a den fana faga a k'u y'a telefɔni d'a den ma ko den k'ale wele den y'ale wele a ko ba ko fulaw ko ka misi d'a ma ko mɛ k'u bɛ n faga a ko ma k'u kɛ sabali kɔfɛ u ye tila ka telefɔni d'ale ma ko Ali don u y'a t'ale tɔgɔ ma ko bɔn ko foli laban i b'a kɛ den na u y'ale den faga donc n bɔra an ka dugu kɛrɛfɛ fana dugu fana yɔrɔ dɔ bɛ yen ko n bɛɛ la donc n taara Ali Kulubali fana fɛ yen n ko i ka misi suyɛnna ko misi suyɛnna n ko mɛ ko mɛ n ko misi joli la ko misi 120 n ko jɔnni y'a suyɛn a ko an yɛrɛ ka jamana filadenw n ko dugu min ko suba filadenw o de tun bɛ ka misiw gɛn k'o taara ni misiw ye fo sisan an ka bamanan dugu dɔ bɛ yen ko Bɛɛla ni Jankumɛnjan bon olu mɔgɔw ko bɛ cogo min Janku misiw suyɛnna an ka yɔrɔ garidi ni mɔgɔ min kɛ misi ye mɔgɔ min kɛ ɲɔ dun i bɛ wari sara bon Ina Jalo ale b'o Bɛɛla wele la ale ka misi de an ka bamanan dɔ ka misi foro dun sisan dunsɔnni y'a minɛ Ina Jalo yɛrɛ nana sisan ka na Kulubali fɛ n'o ye donsoba ye n'o ye Yakuba Kulubali ye donso do dutigi do kana ɲininka ko ne ka misi minɛ a ko i ka misi a ko Ina i ka misi a ko bɔtɔ n'a fɔ denmisɛnnin ɲɛna u b'i ka misi bila o ye misi bila Ina Jalo tile 15 kɔnɔ na sisan a bɛ wari sara n'a ma ne yɛrɛ Yakuba Kulubali ma wari sara bon o tile 10 kɔnɔ fulaw nana sisan ko munna donso bu ale bamuso kɛ misi minɛ ka da condition min kan ko parce que ale yɛrɛ donso ye Yakuba Kulubali ko an den donso kuma na yan an bɛ tɔn de y'a minɛ après kɔfɛ u y'u labɛn ka na ko bɛna Bɛɛla ci u nana kɛ bɛn su 3 heures du matin de ma u nana dɔrɔn u ma se ka don Bɛɛla donso y'u minɛ k'u ɲininka ka aw nana mun na k'olu cira ko dɔn y'a ci ko saro donsoba y'u ci bon olu y'u minɛ ka taa n'u ye n'u ka marifaw ani moto a marifa kelen olu ko marifa kelen a bɛ ci ko 40 kɛ kɛra Ibiya ka temps kɔnɔ mɔgɔ yɛrɛ ɲinina ko in kɔ bi donc sisan u y'u ɲininka ko dɔn y'a ci ko saro donsoba k'a ka numéro u y'a ka numéro wele donsoba ma sɔrɔ fila kɛlɛ t'anw fɛ yan aw nana deli kɛ c'est fait an nana bianga ni bon dɔw ko k'u faga dɔw k'u to yen k'u sɔrɔ k'u bila u n'u ka marifaw di ɲɔgɔn ma a dɔw ko a ye kojugu kɛ dɛ normalement kuma ka marifa to ninnu bolo n'a ye marifa to bolo laban min na nɔfɛ ko in fana kɛra ten u y'u labɛn tuguni u ye fulaw groupe ɲini ka fara ɲɔgɔn kan k'u bɛna Bɛɛla ci donso fana y'u labɛn k'u kɔnɔ sisan olu nana su 3 heures du matin u ye moto mankan mɛn dɔrɔn u y'u labɛn k'u kɔnɔ u ye mɔgɔ 7 de bila ka na o de nalen sisan u n'an bɛ donso ka jan kɔnɔ o mɔgɔ 7 olu tora la dugu jɛlen u y'a fɔ ko Bɛɛla donso taara bin Bɛɛla fulaw kan k'u faga o de kɛlen sisan sɔrɔsɔrɔ bɔra Segu sisan ka taa Bɛɛla entouré ko mɔgɔ 7 sara n'u m'a bɔ u bɛ Bɛɛla ci Bɛɛla ko mɔgɔ 7 t'u bolo sɔrɔ ka dugu entouré ka cɛkɔrɔba 6 minɛ Yakuba Kulubali ani Mama Kulubali ani Sidi Pleya olu y'a donsobɔ ye u ye ninnu minɛ sisan dugu o dugu bɛ ni bamanan dugu don u donna dugu bɛɛ kan k'a mɔgɔw bɛɛ minɛ ka taa o sera Sayi bɔra k'u kunbɛn ko bon an ka donso ninnu u tɛ se ka taa parce que nin ye anw san joli ye an bɛ kɛlɛ kɔnɔ faamaw taara
ja fanga bin ja kɛlɛkɛlaw bin to sɔrɔ ka mankan ci o sɔrɔ ka sayi donso ninnu bila sisan minnu bɛ mɔbili kɔnɔ ka taa ni nbɛla donso ninnu ye sisan ka taa n'u ye Segu ka bɔ Segu ka na Bamakɔ ka ɲɛnɛ ka bɔ ka ɲɛnɛ ka t'u bila Kosokuma la u ye mɔgɔ 3 bila a tɔ ye mɔgɔ 3 ye Yakuba Kulubali ani Mama Kulubali ani Sidi Pleya olu de bɛ kaso kɔnɔ yan Sulemani ka kumakan ninnu ka se Asimi ma u k'a fɔ juge ye ko k'o ɲɛɲini ani Mali juge ɲɛnama minnu bɛ yen n b'a ɲini u fɛ u ka ko in ɲɛɲini pour que a ko ɲɛ dɔn ka tila ka ci bila Mali donso ma ani Toloba n b'a ta tɔgɔ ma ani Sinɛ Danbɛlɛ ani Bamakɔ donsobaw ani Maninkala ni Sikaso Mali donso bɛ yɔrɔ yɔrɔ n'a ye nin kuma lamɛn bɛɛ ka wuli ka nin ko in ɲɛɲini k'a ɲɛ dɔn ni kɛlɛ o kɛlɛ digi de bɛ k'anw na ni kɛlɛ in nin t'a fɔlɔ ye an b'a kɛlɛ sabanan de kɔnɔ tan wa an ka mɔgɔ de bɛ ni tiɲɛ na kɛlɛ fɔlɔ a kɛlɛ bɛ san 200 bɔ bi ka Amdala ye Amadu Kɔrɔba nana kɛlɛ nin bɛ yen an bamananw kan k'u bɛ bamananw tubi su cɛra kojugu o y'a sɔrɔ fanga bɛ bamananw na kɛlɛ bɔra Segu ka na bamananw dɛmɛ Saro kɛlɛ kɛra Saro u ma se ka bamananw tubi o kɛlɛ banna san 60 san 70 kɔfɛ dɔ wɛrɛ bɔra tuguni o fana ye 2 ye o bɔra Tilebi Ala Sɛmu Futi o fana ni kɛlɛ sugu ye jamana in kɔnɔ tuguni k'a daminɛ Kayi fo Karata k'a dɛmɛ ni cɛ kana Karunga Jawara toro kɛlɛ kɔnɔ kana don Kolokani kana don bamanan na bamanan min tiɲɛna danda la kana don Segu kɔnɔ ale de kɛra sabu ye kana ale de Segu ci kɛ Segu maa ɲɛnama bɛɛ faga bamanan caman tora la o kɛlɛ kɔnɔ bina ale kɛ fanga tiɲɛna bamanan fanga tiɲɛna kɔnɔ an b'o san 100 kɔrɔ dɔ fana wulila tuguni kɔrɔ fɛ ko Amadu Kufa o fana ta jugulana bɛɛ kadɔ ti to yen bamanan ti to yen boso ti to yen miyanka ti to yen adamaden siya ti to yen an b'a ɲini Mali jamana fɛ nin ko in u ko ɲɛɲini f'u ka siri nin da la siya dɔ se ka wuli waati ka na siya dɔ ni tiɲɛ ko silamɛya k'a sɔrɔ silamɛya bɛ anw fɛ san 1000 an ka jamana yɛrɛ tubila a ka ca ni san 1000 anw yɛrɛ ka misiri b'an fɛ a ka ca ni san 200 an ka dugu misiri donc an ka jamana tɛ jamana ko kafiri jamana don bon kɛ ɲɛɲini nin ko in na nin ko in a ka jɔ I tun y'a yira k'a fɔ k'e ye donso ye an ye kunnafoni sɔrɔ ko an ka jamana lakana tigilamɔgɔw ko bɛ ka wulikajɔ kɔni sabati bi yɔrɔ caman bɛ yen nɔ bi ko maa bɛ se k'a fɔ n'a taara nin tacogo la ko laɲini bɛ sabati o kuma ye tiɲɛ wa kuma ye tiɲɛ don vraiment u bɛ ka baara kɛ bi ala ka yɔrɔ la alhamdulilayi donso kun bɛ taa ka taa kanw na vraiment o bɛɛ jɔra bi sisan kɔni ni sara anw fɛ yen bawo ko adamadenw hakili sigin bɛ bi mais mɔgɔ nin tɛ danamɔgɔ ye mais bi kɔni u bɛ ka baara kɛ ne yɛrɛ kun ko vraiment u bɛ ka anw minɛ ka di mɔgɔ ma mais sisan an bɛ yɔrɔ min alhamdulilayi u bɛ ka baara kɛ a balɔla k'a fɔ ni tun ye Sulemani Kulubali kan ye an bɛ dugawu kɛ maa minnu bɛ k'olu minɛnen bɛɛ ko jamana lakanabaaw kɛrɛnkɛrɛnnenya jamana sariyatigiw u k'a bɛɛ lajɛlen bila fɛtɛfɛtɛli minɛn kɔnɔ sango bi gɛlɛya minnu bɛ senna kabini kuma jan maaw bɛ se ka bila faamuyali minɛn kɔnɔ cogo min an bɛ dugawu kɛ yarabi Ala hakilisigi basigi Ala k'o sabati n'an bɔra yan an bɛ taa jamana kɔkan na Jolacɛ Jakite mun b'e bolo bi karamɔgɔ Ase an b'a daminɛ an fɛ yan Maliba kɔnɔ tarata tɛmɛlen sufɛ ka dugu jɛ araba la kulu marifatigi bugunatigɛ dɔnbali dɔw ye Niger jamanaden kelen cɛ an sɔngokaw fɛ yen Gawo mara la ni ka taa n'a ye kunnafoniw y'a jira k'a fɔ k'a tun bɛ baara kɛ Faransi baɲumankɛ tɔnba dɔ la min bɛ wele ko Première Urgence Internationale o kɔfɛ an bɛ taa Tchad tarata tɛmɛlen Tchad jamana ɲɛmaa y'a ka sɔrɔsiw ka minisiri ani maa damadɔ ci ka taa Centrafrique walasa u ka taa sigi k'a fɔ kɛ ni Centrafrique président ye u ka jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ frontières dayɛlɛli kan walasa ni jamana fila maaw ni u bolofɛnw bɛ se ka taga ni ka segin kɛ u ni ɲɔgɔn cɛ k'a sɔrɔ a ma kɛ ni gɛlɛya ye hakilina jiginna kabi san 2000 ani san 14 wagatiw la ni jamana fila frontières datugulen don u ni ɲɔgɔn cɛ ka sabu kɛ gɛlɛya dɔ ye u ka sɔrɔsiw ni ɲɔgɔn cɛ o kɔfɛ an bɛ taa Somali ɲɔgɔn samasama barika bɛ ka bonya Somali jamana ɲɛma Farmajo n'a ka premier ministre ani gouvernement ni ɲɔgɔn cɛ Somali premier ministre Mohamed Hussein bɛ ka Somali jamana ɲɛma jalaki barisabula k'a tun bɛ ka coup d'état kɛ ale ka gouvernement la o kama tarata tɛmɛlen a tun ye surasi dɔw bila ka Somali jamana ɲɛma ka palais la munumunu seere dɔw y'a jira k'a fɔ ko lance roquette ani PM de tun bɛ ni surasiw bolo a labanna k'a laɲini surasiw ka ɲɛma fɛ ko n'a bɔra ale la k'u kana sɔn président ka ordre si ma an bɛ laban ka taa Cameroun parti politique tɔnba min bɛ wele ko MRC ni Ngara Dabagaw ka parti tɔnba dɔ don o maa 47 ɲangira Cameroun sariya tigilamaw fɛ ni san 7 kaso ye barisabula k'u tun bɛ ka banbagaciya wale dɔw kɛ ani ka jama lamuruti jamana ɲɛmaw kama san 2000 ani san 20 wagatiw la nin ko in kɔni kuma cayalen bɛ an bɛ don min i ko bi Cameroun jamana kan karamɔgɔ Ase nin bɛ dansigi an ka bi kɔkan kunnafoni na an bɛ dugawu kɛ yarabi Ala Ala k'u bɛn ko la ka bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn an ka jamana walima jamana wɛrɛw basigi lafiya na yɔrɔ yɔrɔ yarabi Ala k'an ka jamanaw ni k'u bila o minɛn kɔnɔ na
fɛn fɛn bɛ an ka jamana kɔnɔna na kɔkanna na ko gɛlɛya bɛ yen an bɛ ɲɔgɔn fɛ dusukun ni hakilila nin taasira bɛɛ la ni ala sɔnna ma sini an bɛ bɔ sankura kɔnɔna na ka don sankura kɔnɔ ala ka kɛ badabada san ye ka kɛ nisɔndiya san ye k'an kisi kasaraw ma minnu bɛ yen n'olu ye cɛgana ye yarabi ala ka muso nɔgɔw ma minnu bɛ yen n'i y'a sɔrɔ n'olu bɛ dɔ b'olu kunna ala k'an bɛn an ka sigiw la ka yafa ɲinaw bɛɛ fɛ an yafalen d'aw bɛɛ ma san in ala ka timɛ ko ɲuman na ni ala sɔnna ma sini aw ni siri kulubali bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan aw ni ne a k'an bɛn ni ala sɔnna ma ntɛnɛn don